mun sɔgɔlen don anw na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ka bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ an bɛna a daminɛ émission an ka yɛlɛ nisɔndiya dɔnkili a bɛɛ bɛ an ka yɛlɛ kɔnɔna la fɛn fɛn bɛ mɔgɔ la nisɔndiya anw m'o de kɛ donc a ye na an ka jɛ an ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ inshallah donc yani an ka don kɛnɛ kɔnɔ an bɛ an ka tunkarankew fo an ka foli bɛ an ka tunkarankew ye kosɛbɛ k'u bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina halisa an ka foli bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye n'o ye président Assimi Goïta ye président de la transition an b'a fo a n'a ka nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ko ala ka Mali taɲɛ ala ka Mali dɛmɛ halisa ala ka Mali bɔ janfajugu kɔnɔna la ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye donc yani an ka don kɛnɛ kɔnɔ an bɛna don mɔgɔ gasi la ko hakɛ to sabula kuma ni fili tɛ ban donc an bɛ yafa ɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛna an ka émission daminɛ donc n'an ye olu bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ko mɔgɔ ka ɲi i yɛrɛ da kɔnɔ donc an ka invité a sera kɛnɛ kan an bɛ a bisimila donc an bɛ jɛ an bɛ kow kɛ ɲɔgɔn fɛ yala an k'o kɛ n bɛ n ka foli lase mɔgɔ dama ma kɛnɛ kɔnɔ ni o mɔgɔ fɔlɔ n'o ye Mohamed Togola ye Yirinikɔrɔ Badalabugu réparateur Mohamed n b'a fo k'a ka foli bɛ an ka yɛlɛ kɛnɛ kɔnɔna na halisa Mohamed ale réparateur ba ye festival tigi fɛnɛ don a ka festival bɛ kɛ san o san Miyabugu donc an b'a fo halisa k'a ka jija ko a ma nɔgɔn donc ni ye Mohamed fo mɛ Ousmane Jara fo Ousmane Jara ale entreprise dɔ ɲɛmɔgɔ ye n'ale tɔgɔ ye ko Irizek Lak Mali u sigilen filɛ nin ye Ousmane yɛrɛ ale sigilen don Musabugu la n ka foli bɛ a ye donc ni y'ale fɛnɛ fo n bɛ Somaso Baba fo Somaso Baba i ka foli bɛ n bolo kɛnɛ kɔnɔ Somaso Baba i folen don donc halisa olu bɛɛ folen kɔfɛ n bɛ n ka kɔrɔkɛ fo Maître Dako ka dan sɔgɔ ka ni ko a folen don kɛnɛ kɔnɔ Joyilaka bɛɛ folen don Maître tɔgɔ la n'an y'olu fo sisan invité mɔgɔ ka ɲi yɛrɛ de da kɔnɔ i bisimila somɔgɔw strofete ŋaw bɛɛ alhamdulillah i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna la i tɔgɔ ani jamu bon ne tɔgɔ ye Abubakar Isif Ambako Arama Abubakar Isif Ambako Arama bitai o diyara n ye donc an k'i wele tɔgɔ jumɛn na sisan mɔgɔw bɛ n wele ko Ambako donc Ambako i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ Ambako i nana an ka kɛnɛ kɔnɔ a diyara n ye émission an ka yɛlɛ an bɛ bɛɛ bisimila fɛn fɛn bɛ yɛlɛ kɔnɔna la an bɛ olu bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ donc Ambako i nana a diyara n ye donc Ambako i ka baara ye baara jumɛn ye bon ne ye artiste musicien chanteur artiste musicien chanteur donc Ambako ale bɛ dɔnkili da a bɛ fɔli kɛ donc fɔlikɛla ni dɔnkilidala don donc o de b'an bolo kɛnɛ kɔnɔ donc n'a ye Ambako bisimila ni mɔgɔ min bɛ jɛ ka baara kɛ don o don donc bi Adama ale sen bɛ kɛrɛkɛ la jɔnni b'an bolo yan bi Tina Sidibe i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye n'an donna mɔgɔ min gasi la k'an tɛrɛ to la dun inshallah donc bi ta ye filako ye a ma nɔgɔn donc Tina i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ donc bi an bɛ yɛrɛ yili bɛɛ la bi o da nana ye donc bi fɔli bi yan dɔnkili bi yan donc an bɛ yɛlɛ fana donc Ambako i ye fɔlikɛla ye donc i ka fɔli ni i y'a baara daminɛ wagati jumɛn genre fɔli i bɛ fɔli modèle jumɛn fɛnɛ kɛ bon alhamdulillah n bɛ foli di filɛbaga bɛɛ ma n bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔw yɛrɛ fo fɔlɔ bon ne ye n ka fɔli daminɛ k'an to 3e année na o y'a sɔrɔ n bɛ école fitinin quoi bon bɛ n wele ni an ka chant bɛ tuma min o n wele n yɛrɛ bɛ n pan ka yɛlɛ tabali sanfɛ n ka dɔnkiliw da o de tun ka di maître ye bon ne y'a daminɛ ten fo ka na se bon n ka musique genre kɔni bon genre bɛɛ b'a la reggae raga soul jazz blues a bɛɛ b'a kɔnɔ donc o hukumu kɔnɔna la sisan yani an ka tɛmɛ ni question ye Ambako i bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ o t'a jaatinɛ donc i bɛ
Guni Villa la an k'o lamɛn donc o b'a an nisɔndiya dɔɔni an bɛ tɛmɛ ni baaraw ye Tara, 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 mama tarida. Atara, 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 mama tarida. Yeah. Ne baya ka finiw bɛ feere ne kama ka ne dun ton kilenna ne baya ka musɔrɔ bɛ feere ne kama ka ne dun ton kilenna ne baya ka sanu bɛ di ne kama ka ne dun ton kilenna mama ya ka sanu bɛ feere ne kama ka ne dun ton kilenna ne baye sudagaw bɛ tiɲɛ ne kama ka ne dun ton kilenna ne baye fɛn caman dun kɛ dunuya ka ne dun bɔn kilenna ne ba. Ala f'i ka yafa ne ma mama f'i ka yafa ne ma f'i ka yafa ne ma ne ba f'i ka yafa ne ma la ne ba. Ne ba ye yirini min turu ne ba yirini ne falenna mama ye yirini min turu ne ba yirini ne frela ne ba ye yirini min turu ne ba yirini ne tura ko yirini nana singa na fasro yoroma taraka ne tu yirini nana singa trandu yoroma taraka ne tu hey yirini nana singa fendu yoroma taraka ne tu ato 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 taraka ne tu. Ani jara ya jara ni dong avec walay misi do amako ya ibora ka donglim dasa tena donglim tina ajuna asumaya donglim yara ban bange bako deka ni yekele ga dongli dam bange bako deka iba soro feno be bange baka kula do ba do me feno bala do ta do me fe amako ga doni wala anya doni ay donglim dam ne kama dongli jara ne de wallahi okay jara re ya na bila misi wallahi bon dongli yere dabo ko mo parce que na re to yi dongli yere dam ne quoi ni to ko ambako to no kana ambako koro yi ala ka bolu ni o yi do no kana ko ambako koro ala ka bolu bonere dingile manugo yaro mano yeah ko dingile na foro ko o be ka jenatique beke kana di msoroba ma e commencer à y do activité la y ka fɛnw sɔrɔ i bɛ ka koki yɛrɛ o musokɔrɔba kelen n'o fana taara k'i to o fɛn kan ka sɔrɔ mun kama n'o tɛ yen a bɛ digi e yɛrɛ de la fɔlɔ o ye tiɲɛ i fana b'a ɲɛfɔ mɔgɔ ɲɛna tiɲɛ o de nana ni dɔnkili ye tiɲɛ ala ka hinɛ ni fure bɛɛ lajɛlen ma fɔ ala ka dayɔrɔ suma a ma nɔgɔn mais ala ka koyi ni ala ko ko min bɛ kɛ o ka ɲi n b'a fɔ ala halisa ala ni ce amako o bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ i ye dɔnkili da daminɛ wagati min na i y'olu bɛɛ fɔ depuis n'i ka dɔgɔ fɔ sisan a ma nɔgɔn i ka dɔnkilida ninnu kɔnɔna la i b'i ka baaraw i b'u fɛsɛfɛsɛ cogo di i b'u ɲini k'u tɔmɔ k'u fara ɲɔgɔn kan cogo di sala i b'i ka baaraw woloma cogo di k'u fara parce que i yɛrɛ bɔra ka dɔnkili min da sisan nin tɔmɔna ka fara ɲɔgɔn kan dɛ non ni tɔmɔna ka fara ko dɔ ka kɛ na halisa ne bɛ yan sisan n'a ma ko kɛ na dɔrɔn n tɛ se ka dɔnkili sɔrɔ fo ne yɛrɛ ka ko kɛ na ka digi na n bɛ sɔrɔ ka dɔnkili ye quoi ni ko ma kɛ na dɔrɔn n tɛ ko sɔrɔ
inspiration menani inspiration mena fika ni la emotion ko do de ga kela do ka kenena ne be dongli de ni ne blate non sera dongli okay ngon maro ngi be e fol fene ka be fol fene ka ibe fol fen chama fo ibe fol fen mon fo bon ni fol fen ni do fo dron ni dron de ni mud ne ma dron car ça ni fo me don ga ibe don ko rula ok donc ogum kon na latine question mi bula ya woni ni ngal bene bulu ni ngal mene bulu ga tengila oye era o ki ga don la ya dam ne depuis ga do go be haketo ka se fosi sama era e gele ya jumen soro donc la en konana mi ere marqué ki tenyi na ko donc la gele ya era te sera fo ba parce que ne adam na mo nya adam ne am sa fo mbora donc la konana don sin tour artiste chama ko artiste ka cha boni voyons chama ga artiste ko bon muno yere ba buna la gesi sa ba don aw mo mbe ga kuma ouais bon donc la gele ya ro fo le mo ibu ga tuko muno ko no le mi don quoi donc la gele ya fo lo ibu ga tuko muno ko ibu ga barakuli pour que ga se ga dosoro mais olu me don olu ga dosoro olu be nyine ko mano gele ya ro fo lo mano ko o de nere gele ya bare nkan ko ay mo go deme kulu la yele olu be nyine ko o de don daire gele ya ro yele c'est bien me go don la ni ko foli gala ya me ko foli gala don la o be tan nyoy mais ni kelen taraki kelen to amano gele ya ro yo ya donc o famna donc am se ngana kene kono o bete melengo fe ye donc da damne kabini ka do nga donc da jari absaka ke bi artiste do be jayi mu ika donc da era to be wolo tikila quoi imaya donc artiste do de jari wa e dona donc dalo kam wala donc la jari te ndoroni bon e wala yera chuko mo ba ko do ba ko de ko kasa mat mo man dige ne fe we galo ouais sara ma di kera chuko bi doye ta su ma siga ko ra ka fendo yidila mais ba le la me muna ka diga fe ko ra yidigi ouais oui tiens oui ko mo te mo digi on ga inspiration ne kumbata ko dabel parce que mfado ya ouais bo ale na on ne bari classique ni nya et mo to ma be inspirer ouais ya donc mama chokoro ba furo ko damele ka bonjour mubashi tala wala kana bashi kana ka fura kani so ma kani klikanu la kani su foli herbe quoi ka foli na kene kono ouais donc jarani donc tine ka baka inspiration ta koko dika donc koko dum flene ale yang arasa choroba ale ma donc gum kon nan ni ga inspiration on tay fara woni il fara donc ndo gon bi jayu non c'est ça voilà il se go doni voilà pour que mo ko fena klika jiga fala quoi rastamani huye rastamani aha ibani faye lumi jo bi se ko luni chi longlenare ngana fore ko nyogon lujo ibi sancha manke munu balade oui tiens man fraju manka ngo baby yere yo oyo rastaya rasta mani ya korosolika wuli timlandia ani washiji e minti se ola itina kan doere Rastaman akorole singia Rastaman akorole badenya wayo yeah wayo Rastaman akorole singia Rastaman akorole badenya wayo Rastaman akorole singia ujara an fa yɛrɛ bi kɛnɛ ka ya wallahi abora ka ke ba fa ale yɛrɛ do donc ujara yi
amako okum konna la ika bara ne okum konna na feno mi marqué yoro ni bara tamne adamne na fuka tasi wakati doma artiste ya manogon ere di ika artiste en konna la mjume yi marqué nani mo mun be bara la mais ne be ka fin soro ouais ko na manga ay o tsika kew akuma en kono ka dun ko jugu ni bara ge naka kanu soro bara ko mo soro te soro do ni soro be kana le kere o ma jugu amano voilà ka gele sara ma de bi ko do damne fo tike ouais soroti si tike jugu wa ma si te jugu sima oui tiens ala en plateau ga ça o mana na million plus 600 kangata amba tu va clan émission awo maintenant cla claro la na ma cla gagné problème wulle abuli jamagal oui tiens voilà mais eni mo mun be barala ay ko beke ñon fe ka jinatika ko beke sans fond sur là fond sur là o kona yo tata mais si ça na tourne na si ere ma wow ibna mun sur si ça eno manka ay mo gila mano mo ko toro ay uti bi kono ay uti bi kono kono na be o on ta be décortiquer mais be ka fo mun ya la mais du ba donc a fo kam fem effectivement malikono armano voilà malikono armano ne arman no yere bolo fajika ni ko yanta kay ni tarawro ta soro taka juni yanta non sigatala no armano mali yere de armano sigatala armano yoro ama fu armano ne chena armano ne mali yere de taka juna be sigatala parce que ni ta ko ne ta don quoi ta don voilà ni ta ko ne ta don donc artisia ko na le be ko chama me yere so mo bi taki blaro de la kaso de te non sigatala tendea wa ko andra zobi papa yere bora zero la biu aba ko nan wari yanga kla ibita soro yere zero war ma kla folo tendea non yere ba amba ko na ba imaya sam won ko donc aman no quoi bo artisia yere la ni deme ma jonjon yere tila mo mi kanu yere ni yere la ki deme artisia ko na la a marché mandi de ou bien be bara wara ke non c'est pas facile tendea oui donc alsa ami aba ko bulu tine nya dima non problème ko mi yere ida tuno yoro la ko ar ni ba domaine ko nana c'est pas facile ga viala mais ar yere domaine ko fe est-ce que be bara wore ke wani bara wore ke mais chez marake parce que chez mararo ñu dam te bi wa so alma ardam ne nga vieux déjà voilà d'accord mais be ga armé est-ce que ebe balo ardama na frake ku nga ardama ke na fay ga musique ani ga foli ebe balo ala très bien sora la très bien juga ta baligo mo te balo na la mun di dro do e ne juga chugo chugo nga mun sora ne ba sora wa mama ni dale no ala la tisra ya oui no ala ndale no ala oui non tisra oh ya na fay ni bi baram ni bi bola la ko ri ka gele fo kan ali bi mi ga bola la d'accord wa ko meta jouer mais jouer beko be ba don fene ni ko no amba ko musique ko nana a fo ni mo ko te fa do nte ben no oui tiens mena ya fa oui tiens donc amba ko amena esika bara ko nala projet de la ben ni bulu ka takale nyafe ibe fa munu réaliser ar kono bon ar kono la projet mu yere be mbulu ko se me ga bulu de no fa bi ya le me ga ni ka ta plateau la la première des choses ga don ouais oui tiens ya armade ni dona ko be ba ko oui tiens mais ni mo don iti bon ta ki te fin sur ça mais be fa faire mu so ito so oui tiens bon ni dona bi ne ba don nga munke ne re join ne yatime ne fala ne nyogo chama be kare kono ouais dal ali 6 ans nana mbe yani nga do salmo ya so do dal be kenama manu ne no sigli ay bol chama ke mais fin chama ba kono mais ne fin sur pour que panten ko fleur là ouais mais c'est mun e ki wuli 6 ans ko di bon kuna
nga projet folo folo ali ma ke association de obi yoro ndo kon gla ne ni mbalmo munu be doye ne ni munu sinji kile balma kile am se ga nyon nyina je yoro voilà non on jarani donc aka projet folo na de ma soro la na dona adonen do duguma ama fa adonen do parce adonen do duguma mais si ça ko be kara réseaux sociaux ko be kara réseaux YouTube Facebook et TikTok wa ko be kara réseaux quoi donc na fa ne dono sans fait ça aka dokune amba ko rere amba ko be baram na duguma artiste be ba don mais public ka dokune amba ko be barat menike imaya donc plateau sigi kunde donc oroni na amanga tungarange wele ama wele awde be kofe awde bi se ga hande ma ay nyama donc tungarange yere temelin kofe ali mali kuna ya mo be soro mu me se ga deme ma famo donc na sira ka projet réaliser ça abina yere balma deme balma jumene kudu munu me ri kono yala la balma jumen kudu munu si yoro tubulu somo te mununa abi do yere bitika ke somo bubulu mais amano ko kaso ima fama donc na ka projet soro abina ka projet baraken olude donc ame wele blama projet de mena munu be aka bola e kofe ama mo la de ni femme be se ka ndeme ama ko deme abina ka numéro 10 100 donc na ka numéro 10 ni mu mo bala deme suya ka cham do bi se ka deme ni hakli na nyumai do bi se ka deme ni wari yere do bi se ka deme ali materiel ama ko warte ne bulu men ne bene bulu hon la iko o fare bulu daga o be deme do donc anga e plateau sigi kun olu de ko ame mo wele kofe ka mo wele malikono ani malikoka donc ama ko na ka numéro di au ma 100 na abe ademe aba wele ngo demende ama ko ka numéro di OK inchallah na numéro 79 08 88 00 ibe se ka kan tukun 79 08 88 00 donc o kuma kon nala nama abako yere soro na be fa ka soro ni numéro were ne yere ka numéro fle 79 12 97 00 na o mago be abako la numéro blala donc aba wele na be fa ka deme ka projet kon nala donc numéro fle ni tine ame singana abago amano donc ni ko in kon nala numéro be blalen ko fe doro maro kan maga nyuma numéro soro donc ali anga mo bawo be malikona ya baruni gambiu mama law ani Johnny aka chakwi o ko ibe nyina dogo donc amu be wele donc kan deme projet bambulo mais deme maka ko des problèmes amano mais ibisika muni mudie ko diban na farafa ninte kumbo mais na farala nyonga be ko kumbakele donc ame awele alisa o temene ngo fe question Tina question menebolo sana oui ere fin du meni kadi ere ne non ngati o mangele nyogon deme je te le jure ne ke ka fin soro ka so mam no fe mo deme o de manne te mo be deme ke sa ofle ne ga munya ne sa ne bitan dante sino je te le jure wala wole kana ka ila ko don wa boni yere o abeti effectivement wole nyogon deme wori kadi mana la kana dese deme ba hawla inshallah ya rabbi nigo go min kadi mo yi au contraire fene bi mais munde fene mande fem manne jien ko nare mama te mo deme imanne ouais de la vie drone parce que jenatige deme ga drone imanne jenatige flene nyorom na Tina nyon deme rafsade alni fenti bulu ana mandi ala ni i besega mun katike ko kekwa igata abana parce que ga jidima ne be bo folior la dun la ko folior la nana si mayam tourner la vagabond na kan la jo kise jona kilia jon ko la kilia jon kono mais pratique bora ko fe a fe kana ne deme che kise ne je kata do pratique la amana deme ay deme be ga jidima ne fona tora pratique koro
o y'a sɔrɔ an kun bɛ 3h la 3h35 fo 4h an ma mobili sɔrɔ mun b'a ta tiɲɛna ma nɔgɔ an ma taa so a ma nɔgɔ a dɔw y'a sɔrɔ fini jɛman ni ne bɛna fini jɛman de bɛna n kan ka voyager o don su yɛrɛ n bɛ taa kɔfɛ mais ne tora yen fo 4h ne ye parantikɛ ta joli mun kɛra na dan mɔgɔw ko ne de sara ko parce que u ɲɛ b'a la joli min bɛ ne na ko ne de mɔgɔ parantikɛ de ma ne dɛmɛ a y'i dɛmɛ n'a kun b'a dabɔ o kama o don vagabond ninnu kun bɛ ne faga awɔ tun bɛ faga o ye tiɲɛ hadamaden ni dɛmɛ tɛ ban n t'i dɛmɛ awɔ mɔgɔ ma n'i dɛmɛ a dɔ a ye quoi o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ donc an b'a fɔ ko an bɛ parantikɛ yɛrɛ fo yɔrɔ la inchallah basi m'a sɔrɔ bilen non basi m'a sɔrɔ voilà ko ala ka kɔɲɔw bɛɛ nɔgɔya a ma nɔgɔn dɛmɛ bɛɛ dɛmɛ ka ɲi wallahi yɛrɛ k'i ni risque mɔgɔ kama a tɛ tɛmɛ o kan tiɲɛna o bɛ mɔgɔ donc manquer ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ hali ari in filɛ nin n'an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a kɔnɔ n'an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a kɔnɔ a kɛcogoya la a ka ca ala fɛ mali ari bɛ ka taa cogo min na a tɛna taa ten donc o hukumu kɔnɔna an b'a fɔ e mun faamu mali ari yɛrɛ la sisan k'a daminɛ kunun na ka na bila bi la kunun ari tun bɛ cogo di bi ari bɛ ka taa cogo di n bɛ se k'a fɔ sisan an ye denmisɛnnin mais n bɛ kuma ni bi ye parce que ni n ko n bɛ kuma ni kunun ye n bɛ bɔ fɛn caman kalama a fɔra an ɲɛna de mais sisan ne bɛ minnu dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ de tɛ yen o ye tiɲɛ bɛɛ bɛ ko ne quoi bon n'i y'o kɛra hadamadenya la dɔrɔn a nafa bɛ dɔgɔya a bɛ dɔgɔya ne ko ne bɛ se fɛn dɔ la Tina fana bɛ se fɛn dɔ la Jarasuba fana bɛ se fɛn dɔ la n'a y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ fɛn belebeleba ye a bɛ kɛ fɛnba ye mais Tina ko ale dɔrɔn ni Jarasuba nana Jarasuba fana b'i ɲɛ kun o dun tɛ laban Amako fana mana na Amako b'i ɲɛ kun a tɛ taa ɲɛ ayi a tɛ taa ɲɛ bɛɛ b'o yɛrɛ ta e k'a jateminɛ an ka exemple ta an ka plateau kan yan Jarasuba y'o ka question ta a b'a passer Tina ma n'a man di e tɛ question d'a ma i bɛ taa sɔrɔ an filɛ yan sisan dɔ de ye maître de cérémonie n'a man d'o ye sisan an tɔ bɛ kuma ayi voilà o ye tiɲɛ aw ka gɛrɛ de ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn ta la o de t'an ka ari kɔnɔna na bi a ma nɔgɔn ne b'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ tulo bɛ na o b'a dɔn o dɔn ne bɛ kuma ta de n'an sigira kɛnɛ kelen kan an b'a fɔ ɲɛna a tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ n'an kun bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ n'a sɔrɔ an bɔra nin wo in kɔnɔ voilà o kɛ o diyara n ye donc an b'a fɔ ko kɔnɔna la ko ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn sen o kɔnɔkulu jɛlen de bɛ o bɛ bi fɔ wala n'an firila ka dɔrɔn an b'a ban awɔ mais n'an y'a kɛ ni ne yɛrɛ ni nin man di ɔ ni yɛrɛ nana ne ni nin man di o walayi ne yɛrɛ ni nin tɛ kuma o ala ka nin bɔ an ka fɛn na donc ça o tɛ marcher ça marche pas donc hali vie professionnelle kɔnɔna la n'aw bɛ baara kɛ ni kɛlɛ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ n'aw kɔni donna vie professionnelle kɔnɔ dɔrɔn kɛlɛ in dɛ aw bila ban awɔ a ka baara nin kɛ n'a ye baara nin kɛ sisan donc hali n'aw taara kɔfɛ sa a ye taa ɲɔgɔn faga ye sa mɔgɔ ka sira t'o la tuguni mais n'aw nana mɔgɔ ka kɛnɛ kan a bɛ ka na baara de kɛ a ye mɔgɔ ka baara kɛ a ka d'u ma olu ari y'o den quoi mais e ni nin man di e ko k'e bɛna kɛnɛ kan e kana fɔ ko ne ni nin man di walayi ne bɛ jouer k'o kana k'a la ayi ni nin b'a la dɔrɔn ne kɔni tɛ jouer n tɛ fɔlikɛla dɔ y'i ban ka ne ka wari sara dɔnkilidala an bɛ festival la k'a ban ka wari sara ne ye 6 mois kɛ n ma wari sɔrɔ an taara ɲɔgɔn sɔrɔ festival wɛrɛ la bɛɛ kun fɔlikɛla wɛrɛ tɛ yen mun ye basiste ye quoi basi fɔla ne bɛ guitare basi de awɔ o basi don fɔlikɛla wɛrɛ tɛ yen muso ma se k'a fɔ k'a bɛna fɔ ne ɲɛna ko ne ka jouer a ka heure sera dɔrɔn ne wulila ka yɛlɛ muso jɔra scène kan a y'i kɔfilɛ ka ne lajɛ tan a ma d'a la fɔli banna a nana nin ɲininka de sisan kɔrɔlen i ka joli de tun bɛ ne na ne ko non n ka foyi tun t'i la kɔrɔlen ko mais bi ta i y'a kɛ joli ko walahi bi ta kɔni n y'a kɛ de fu parce que ɲɛ b'a la a manque b'i ye bon ne dun ye artiste ye comme e ne ni e ni an bɛɛ mun bɛ yan an ni dɛmɛ de ka kan a banna a tɛ tɛmɛ nin kan a tɛ tɛmɛ nin kan bi o bɛ taa fo ne fɛ yan an bɛ sigi an bɛ baro kɛ i b'a fɔ
koron do quoi no ya bo ka sore ma berita Imaya. ma fe ta Bo, na iya. Bo ale ya soro ka sura ale amake kele. Ini te keleke. abe si Jara siba ben don te keleke. Dani mi de chogo Bi bara keni ka Hakli. E mi chende. Duma yo. Ndeme deme. Tine. Tine wallahi bigoni. Family ko tere. Amago baka munu fone tanto ari kona mo ka dogone. ka dogo Est-ce que amago ka dogone est-ce que nyana ma yere la ka dogo parce que bibi na niya kemino fona ko ma kilari wala ni ma kayin taki karisa te kuma ne fɛ o ne yɛrɛ tɛ kuma fɛ o arrêtez bon ne filɛ amago filɛ nin cogo min na han n'i y'i kɛ cogo dɔ la dɔrɔn mɔgɔ b'a fɔ k'i hypocrite ou bien k'i ye fɛn dɔ ye adamadenya yɛrɛ tagabolo ye fɛn min ye kɛlɛ ninnu bɛɛ bila kɛrɛfɛ bani i k'i ka vie kɛ tilenni wallahi i bɛ taa mun sɔrɔ ɲɛfɛ i t'a dɔn bon adamadenya hypocrite te koyi ni yɛrɛ kɛ mun ye i y'o di quoi hypocrite te i ma ya donc sa an ka kɛnɛ sigi yan sisan ne ni Tina ye kɛnɛ sigi Abago nana ko ne ni Abago tɛ kuma Abago ye foli kɛ a ko bonjour dɔrɔn ne b'a dɔn ne n'a tɛ kuma ka kɔrɔ a ye bonjour fɔ i t'a laminɛ i b'a laminɛ ne hakili la o ye ko ni bannen mais dɔw bɛ na dɔw ka kɛnɛ kɔnɔ i bɛ na directement b'a dɔn ko karisa ni karisa man di quoi donc genre o man di ari yɛrɛ de kɔnɔ o man di ne quoi parce que ari kɔnɔ hali ni n'a ma bɛn yan n'a bɛ taa bɛn yɔrɔ wɛrɛ ari bɛɛ ye circuit kelen de a bɛɛ bɛ dingɛ kelen de kɔnɔ ni n'a ma bɛn ni wo kɔnɔ n'a bɛ taa bɛn ni wo kɔnɔ ni n'a ma bɛn ni wo kɔnɔ n'a bɛ taa bɛn ni wo kɔnɔ donc artisiya yɛrɛ la kɛlɛ yɛrɛ de man ɲa kɛlɛ yɛrɛ tɛ dɛ dalaman ka fɛn Amago bɛ ka kɛ cogo min na n'a bɛ kɛ ten kɛ wallahi bila fɛn ma a bɛ ban n tɛ ne ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ o ari kɔnɔna la n y'a daminɛ c'est plus de 25 ans ayi n kɔni ma deli k'a mɛn n tulo ma mɛn ɲɛ maa ye fɔlɔ i t'a ye fo ka diɲɛ wuli awɔ ma mɛn ɲɛ maa ye fɔlɔ n b'i kɛlɛ ni hakili ye parce que ne n'a ɲɔgɔn dɔn a bɛ san caman bɔ ma mɛn fɔlɔ k'a bɛ kɛlɛ la ou bien ma ye fɔlɔ ko a bɛ ani dɔ bɛ ɲɔgɔn na tan a bɛ yɛlɛ dɔrɔn mais n b'i kɛlɛ ni hakili ye i m'a ye ala y'o de fɔ quoi ni maa min juguya k'i la ɲuman k'a la voilà n'a ye san 100 kɛ dugukolo kɔ a bɛ tila ka segin ma ko karisa ne tun t'a dɔn ko bi bɛ se de yafa ma a banna mais fo ni i sera dɛ cɛ ni mɔgɔ ye nin faamu est ce que an bɛ sɛgɛn non an tɛ sɛgɛn mais a faamuyali de ma nɔgɔn parce que bɛɛ ni hakilina tɛ bɛɛ la dɛ bibi na a ma nɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ non a ma nɔgɔn adamadenya ka gɛlɛn a ma nɔgɔn donc émission a bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma an ye kuma caman fɔ sa question caman posera a ka ambition a y'olu fɔ Amago mun yɛrɛ b'i la ko mɔgɔw tɛ mun dɔn i ka vie kɔnɔna la fɛn dɔ b'i la ne t'o dɔn ne kɔni bɛ ka ku caman dɔn mais fɛn dɔ b'i la ne t'o dɔn quoi mɔgɔ tɛ ne yɛrɛ de wallahi i tusira ne na dɔrɔn ne yɛrɛ de filɛ nin ta ni ma tusi na ti ye quoi ni yanne sɔrɔ dɔrɔn fɛn dɔ posé o karisa min ɲani na min ne b'a fɔ mais ni m'o kɛ ne fana ka taa gɛrɛ i la ka fɛn min kɛ mɔgɔ tɛ ye quoi a ma nɔgɔn n kɔni ni bɛɛ ka di wallahi o tɛ escroquerie ye o tɛ foyi ye o ye n ka kɛcogo don quoi awɔ o y'a kɛcogo de dɛ surtout les jeunes i b'a sɔrɔ i ka sokɔnɔna falen don denmisɛnninw na tewu wallahi nin ye nin den ye nin den ye ne den tɛ den ye koyi bɛɛ o de bɛ mɔgɔ lafiya voilà mais i k'an sɔrɔ i bɛ n sɔrɔ mɔgɔw de fɛ i bɛ fɛ ka ne yɛrɛ sɔrɔ i bɛ maga Jarasuba la ne ɲɛna o ye problème ye i bɛ maga Tina ne ɲɛna o ye problème ye mais ne yɛrɛ n'i bɛ ne sɔrɔ o tɛ foyi ye ne yɛrɛ tɛ ne ye quoi ne ye mɔgɔ de ye awɔ donc e tɛ sɔrɔ i yɛrɛ k'a fɔ n'a fɔ ko mɔgɔ bɛ sɔrɔ direct la non mais n'i touché dɔ la sa non dɔ de la ne ɲɛna sa c'est là un grand problème ok donc o de ye ne yɛrɛ ye quoi ne mɔgɔ non mun kɔnɔna la Amago i ka vie professionnelle ani ka vie personnelle i b'o olu bɔ ɲɔgɔn na cogo di bon e ka jateminɛ ne yɛrɛ filɛ nin ye sisan ni n ka vie professionnelle de kuma dɔw bɛ ne b'a fɔ yan ale tɛ siran wallahi n'i ne ɲininka kuma dɔ la yan n'i y'a fɔ e yɛrɛ b'i tulo minɛ i b'a fɔ ko cɛ an ka pan nin kɔnɔ ayi o tɛ ne la siran mais ni n bɔra ni n taara kɛnɛ ma
ta Mayambu donc ça me fait 34 ans Mayambu. Ouais. Il t'a donné à venir artiste. Il t'a donné. OK. Parce qu'il vient tinde quoi. Moko cela tin quoi. Ni ka demuni be ya fo amako ina ma fo ana. Ka be sigida ko na amako ta. Awo. Bani be ya fo amako ina mo fo amako ina. Awo. O ta ira ko artiste de. Awo. Mais ni nga art donana. Ni fana yi fana ko o ni chez artiste de. C'est comme ça. Ouais. Ni mbe moko to cela. Ni moko to. Ni ma artiste cela. Ni artiste. OK. Ouais. Tina question bi bulo. Hey, question mene mu mene bu fega fa yana doro. Jam ngai ngon ngana da tun ko salama maya mami zigi. Bo ke wallahi. Oh, aba ko ga fiani bo ase moro. Me nyere ka pito ke sisa ibina e. Oh. Ya. Kochu ya ba mandi alawuye nyango ya ba mandi alai henne dum bode fallo ye ne dum bode fallo ye ala ko barate baraye bingo dunya tigela o cheni mami doke kalante kalanye bingo dunya tigela o cheni mami doke neni ye dunya tigela o cheni mami doku galonte galonye bingo dunya tigela o nimbe daranela cheni emunde kalula Jenny Mune Faluma ala Sion Julu bi Konia Mune la Balima Julu bi Konia Mune la ala Branyo Julu bi Konia Mune la ala te jeka ko be ko ya mala nalla ye feminye ma e masiru se wote. Yes I. Yeah. C'était Johnny c'était ala ouye ala ala ye cheni ke bingo dongele dala de ye hadu ale juya ala ye cheni ke bingo gitari fola de ye hadu ale konya ala ye cheni ke bingo basi fola de ye hadu ale juya muna cheni mune kalula cheni mune kaula owe cheni juya muna cheni mune kaula hadu ale konya fula cheni mune kaula owe cheni juya muna cheni mune kaula hadu ale juya cheni la kakoe kakolo kakoto hadu ale juya Odiara tina akute. Yeah. No. Kan fali warala sa. Yero. Ni ar fleni ar te tricher. Ay non ni ba don. Il va donner. Si tu connais, tu connais. Tu connais. Si tu connais pas. Tu connais pas. Tu connais pas. Yeah. Ar fleni elle était tricher. Yeah. Ouais, OK. Ujarani abako kurube ni ngase shema donc ama finyana ni ladilika mun mi bulu ani folika mun bilika lase ikanu maka uma bo me folika mun di fem ka an lage me folida bela jenema ma ni ala ka mali suma mi ka bo gela ju kono la mina era jira subali tina mbo fu ko sebe timsini ala ko ke mo roba mi mission ala ka tanye mina voilà ani technicien mbo fu ko sebe voilà bo la diga mene bulu dimsini surtout les artistes les jeunes artistes ay nga ñoo mene anga ñoo mene anga ke ñoo fe tatere dusukuna bella di from di tu
artiste denmisɛnninw an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ da tɛ dusukun an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ da fɛ ɲɔgɔn fɛ da tɛ dusukun an n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na o ye tiɲɛ inchallah o kɔni o ye ne ka ladilikan belebele ye parce que n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ ni da don da y'a fɔ o y'a bannen n'a bɛ dusukun kɔnɔ o de bɛ lawaleya o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ o kɔni o ye ne ka folikanba ye o diyara an ye donc Tinɛ folikan ni ladilikan folikan min bɛ ne bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma o ye halisa u k'u sɔgɔlen to Mali kunnafoni na n'Ala sɔnna ma o tɛ fo ji kɔ k'an ka foli k'u bɛɛ lajɛlen parce que n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn dunibata tɛ ɲɛbaga ɲuman de b'i la n'i y'a mɛn an bɛ sigi yan ka kuma halisa olu de bɛ k'an lamɛn k'an lajɛ u folen don n'an donna min gasi la o ka yafa an ma an ye denni ye o de tun bɛ ne bolo o diyara n ye ani k'an ka maa welelen fɛnɛ fo an b'a fɔ tiɲɛ na a ka nali la mais a ma dɔgɔnɔkan fɔ dɛ o ye tiɲɛ dɛ an bɛ se k'o fɔ hali n'a kɛlen i bɛ dɔgɔnɔw fo dɔgɔnɔkan na bon n bɛna n yɛrɛ ka préféré dɔ bɛ yen n bɛna ale fo kosɛbɛ ma chérie walayi oui dɛnɛ walayi oui dɛnɛ walayi oui dɛnɛ walayi oui dɛnɛ udede samai umi dene o ya una samai umi dene o wajini samai umi dene o ma chérie walayi oui dene mi gurula o ko sei bere mi oui dene walayi oui dene walayi oui dene bira boy ok an bɛ dɔgɔnɔ bɛɛ fo a b'a ko tɔgɔ la donc ko a bɛ an ɲankuma ka bɔ yan moti fo kulu sanfɛ tɔgɔ Bagasi Baɲangara Koro an bɛ dɔgɔnɔ bɛɛ lajɛlen fo a ma ko tɔgɔ la donc sisan an ka émission sera kuncɛyɔrɔ ma an ma an kɔnibagaw fo halisa donc mɔgɔ min tun b'an bolo bi ale ye Amago ye n'an b'a fɔ ale ma ko ne kɔni b'a fɔ papa de o tɛ yan papa Basis fɔlikɛla caman b'a fɔ tɛ papa Basis papa guitare fɔla papa dɔnkilidala donc an n'an b'a ko de tun bɛ ɲɔgɔn bolo bi donc an b'a fɔ an kanubagaw ye ko émission a sera a kuncɛyɔrɔ la mɔgɔ min tun bɛ nɛgɛ la ale ye Yaya Samake ye technicien ale bɛ nɛgɛ kɔfɛ anw b'a ɲɛfɛ anw bɛ ye ale tɛ yen nka an b'a fɔ halisa a ka baara la an bɛ Mali bɛɛ lajɛlen fo sanfɛ fo duguma ka taa région daminɛ na fo région laban komi an ka kuma daminɛ na an y'o fɔ cogoya min na halisa an bɛ maliyɛnw fo an ka muɲu an ka sabali inshallah Mali a bɛna dilan Mali a bɛ taa ɲɛfɛ ala n'an ka président sababu la président de transition Assimi Goïta an bɛ Katika bɛɛ lajɛlen fo surasiw gendarmew polisiw eaux et forêts corps bɛɛ lajɛlen an b'a fo tenitigi bɛɛ an bɛ tenitigi bɛɛ fo sapɛriw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka kɛnɛ kɔnɔ halisa ko an b'u kɔ Maliko la ala ka Mali suma halisa ala ka Mali suma donc ne yɛrɛ bɛ n kanubagaw fo Korotum Jarasuba capitaine Koro n'ale sigilen bɛ Kati an ka foli b'a ye k'a foli no kɛnɛ kɔnɔ donc n bɛ n ka tayɛrikɛ fo Mahamud création donc n b'a fo ale filɛ ni Kati Sanafara goudron da yɛrɛ la a bɛ se kalali la Mahamud folen kɔfɛ n bɛ Kayatu fo Kayatu Jarasuba fo y'a fo Mopti k'a folen don donc Mopti ka bɛɛ folen don Sevare ka bɛɛ folen don fo y'a fo Jonjori Sevare Jonjori an bɛ Kayatu fo donc o diyara n ye an bɛ émission an b'a kuncɛ ni yɔrɔ in na an b'a fɔ n ka ko an bɛɛ araba wɛrɛ merci